foli ani waleɲumano bɛ ka ɲɛsi aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni kuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen don jabaraniw kɔrɔ k'aw ɲɛmada walasa faamuya bi sɔrɔ aw fɛ telesirifila bamanankan kunnafoni na walawalalibaw bɛna ka ye minnu kan Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan. Sommet Afrique France a tako 27nan baraw kuncɛra an ka jamana kɔnɔ ni kunnafoni di kɛnɛ sigili ye mun kɛra jamana ɲɛmɔgɔ fila fɛ Faransi ani Mali. An ka jamana ɲɛmɔgɔ El Hadji Ibrahim Boubacar Keita a ka kɔrɔfɔw sinsinna fɛn minnu kan o bɛ tali kɛ ŋunuŋunuka minnu bɛ senna k'a fɔ Mali ɲɛmaaw bɛ sɔn ka bolonɔbila kɛ sɛbɛnna ka ɲɛsi an ka tunkarakɛw ma. Kafunɛ Bacili a bɛ walawalali k'a ɲɛ. Kunnafoni di kɛnɛ de kan Farafina ani Faransi ka lajɛrɛ tako 27nan o baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛra. Kunnafoni di kɛnɛ min ni a ɲɛnɛmayara an ka jamanakuntigi El Hadji Ibrahim Boubacar Keita fɛ ka fara Faransi jamana ɲɛmɔgɔ François Hollande kan. Kunnafoni di kɛnɛ in kan min kɛnɛ sigira sen kan CICB kɔnɔ Bamako. Jamana ɲɛmaa filaw u ka babuw kɔnɔna na u da sera kɔrɔfɔ caman ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la da balanin tora fɛn minnu na lakanako Farafina ka ɲɛta sɔrɔli badabada Kidal marabolo ɲɛnɛbɔli ka marabolo in cakɛyɔrɔw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ko kura duguma sira tungafɛ taga ani ŋunuŋunukan caman min ni o duruntulen do Mali jamana kɔnɔ bi k'a fɔ bolonɔbila sɛbɛn dɔ bolonɔbilala Mali jamana fɛ min bi tali kɛ tungarangew ka koɲɛw kan minnu ni olu sigiyɔrɔ bɛnnen do kɔkana ma ni lakodɔn sɛbɛfura jɔlen t'u bolo k'olu lasegi Mali jamana kɔnɔ da sera o fana ma. Kunnafoni di kɛnɛ in kan an ka jamanakuntigi El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ka fara François Hollande kan u ye ci bila jamana ɲɛmɔgɔ min ma walasa k'u hakilinataw jira o yɛrɛ la a ka wuli ka bɔ fanga la ni ka fanga labila Adama Barrow ye. O ye Gambi jamanakuntigi ye ni o ye Yaya Jammeh ye. Ale kɛra kunnafoni di kɛnɛ in seereya ye. An ka jamanakuntigi El Hadji Ibrahim Boubacar Keita a ka kɔrɔfɔw kɔnɔna na a ko n'i y'a ta k'a lajɛ an ka denmisɛnnilakaw ni o ye jeunesse baara kanu a n'a dusukolo b'u kɔnɔ ni ka u ka kɛnyɛrɛ ye baaraw bila sen kan. Kunnafoni dilaw ka ɲiningali bɔra o kan kɛnɛ in kan wa an ka jamanakuntigi El Hadji Ibrahim Boubacar Keita a ye jaabi caman di. A ko fɛn min bɛ tali kɛ tungalataga koɲɛw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la duguma sirafɛ tagabagaw a ko Mali jamana kɔnɔden min ni o nin tora a ti jate ka ban ko u ka wulikajɔw an'u ka hakilina belebele dɔ ye ka se ka o kɛlɛ nka ko fɛn min bi tali kɛ k'a fɔ Mali jamana ye bolonɔbila sɛbɛn dɔ bolonɔbila min bi tali kɛ tungarangew seginni ma so ni papiye jɔlen tɛ minnu na a y'a galontigiya k'a fɔ o bolonɔbila sɛbɛn a ma bolonɔbila Mali jamana fɛ wa a tɛna bolonɔbila Mali jamana fɛ fo ka min kɛ. A ko fɛn min bi Mali jamana yɛrɛ kɔnɔ ko o ye bɛɛ lajɛlen nabɔ n'a fɔra Mali jamana ɲɛmaw k'olu ka kɛ sababu ye ni kana dɔ fara maaw ka dusukasiw n'u ka tɔɔrɔnakow an'u ka jɔrɔnakow kan tuguni ko o da tɛna bɔ olu la ko fɛn min ye denmisɛnnilaka bayirikaw olu sata ka bɔ kɔgɔji la k'a sababu kɛ tungalafɛta dugumasiraw ye immigration clandestine ko u na wulikajɔw bonya cogoya bɛɛ lajɛlen na ni k'o kɛlɛ. Sommew baara daminɛna hɛrɛ la ka kuncɛ hɛrɛ la bonyamasegi kɛrɛnkɛrɛnni kɛra ka ɲɛsi a baara labɛnjɛkulu ma ka ɲɛsi maa dɔw ma. Frédéric Clavier ani Abdoulaye Kulubali an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɛ Kafunɛ Bacili a bɛ walawalali k'a ɲɛ. Farafina ani Faransi ka ɲɔgɔn kunbɛn tako 27nan Sommet Afrique France a baara bɛɛ lajɛlenw labɛn sabatira ka lajɛrɛ in ɲɛbila baaraw bɛɛ lajɛlen sabati ka kɔn a don ɲɛ k'a sigi hɛrɛ la ka tila k'a wuli ni hɛrɛ ye labɛnni nasira bɛɛ lajɛlen kan. Faransi jamana ka lasigiden min bilala ka na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sommet yɛrɛ labɛnni baaraw kama n'o ye Frédéric Clavier ye ale ni Abdoulaye Kulubali ni o ye Senozafu ɲɛmaaba ye jɛkulu min sigira sen kan Sommet Afrique France o baaraw bɛɛ lajɛlen labɛnni koɲɛw ɲɛnɛbɔli kama. Sommet Afrique France a tako 27nan baaraw labɛnw bɛɛ lajɛlen ɲɛnɛbɔbaga fila ka fara u baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen kan u fora kosɛbɛ ka da u ka wulikajɔ kan nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Frédéric Clavier ale ni Abdoulaye Kulubali waleɲumandɔn jɔnjɔn o taara ka ɲɛsi u ma an ka jamanakuntigi El Hadji Ibrahim Boubacar Keita fɛ u dekorela ni jɔnjɔn ye jɔnjɔn min ni a bɛ wele ko commandeur de l'ordre national du Mali. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka jamanakuntigi El Hadji Ibrahim Boubacar Keita a ye o jala in de ta ni k'a da ni maa kofɔlen fila ninnu kan. Frédéric Clavier ka fɔ la ale min ni a garisɛgɛ donna ni jɔnjɔn in na ni ale ye Faransikaw ka lasigiden ye min bilala ka na lajɛrɛ in yɛrɛ ɲɛbila baaraw ka dara kɔnɔ ale y'a jira k'a fɔ a bɛ foli ani waleɲumandɔn ta k'a ɲɛsin an ka jamanakuntigi El Hadji Ibrahim Boubacar Keita kan ko bawo ko waleɲuman dogobaga o ye zon ye a ko foli o bi Faransi jamanakuntigi fana ye ni o ye François Hollande bari sabu ka da kan ni jamana ɲɛmɔgɔ filaw olu de sɔnna ka danaya da ale n'a tɔɲɔgɔnkɛ kan ni o ye Abdoulaye Kulubali walasa lajɛrɛ in kɛko ɲuman o labɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi sen kan cogoya min na
a ko laɲini minnu kun be olu yɛrɛ bolo ko jɔngala ala ni ko tiɲɛ na laɲini gɛlɛnw kun do minɛnko nasira fɛ lakanako nasiraw fɛ politiki ko nasira nga ko ala sɔnna ma o bɛɛ lajɛlen ka se ka nɔgɔya u bolo a ko hali n'o y'a sɔrɔ a ma nɔgɔya nga laɲini fɛn fɛn ni u kun jɔrɔlen do ni a sabatili ye k'u tɛgɛ sera ka da o bɛɛ lajɛlen laɲiniw kan hali n'o y'a sɔrɔ labɛn a ɲɛbila baara kuntagalaw janyana kuntagala min ni a y'a ta kalo 15 fo ka taa bila kalo 16 la walasa u k'u ka baara bolodalenw bɛɛ lajɛlen bila sen kan wa Frédéric Clavier a ko a dalen b'a la hali n'a fɔra sini sɔgɔma de ko ka ni lajɛrɛ ɲɔgɔnba o labɛnni ɲɛmaya ta k'a di ale ni Abdula Kulibali ma ko a dalen b'a la u sera ka labɛn minnu kɛ zen ko siɲɛ wɛrɛ ta o bɛna bɛɛ lajɛlen ɲɛfa ka tɛmɛ nin kan ko barisabu ka d'a kan ko siɲɛ fɔlɔ mɔgɔ karamɔgɔ do a bi kɛ sababu ye olu yɛrɛ ye fili kelen minnu sɔrɔ lajɛrɛ in senfɛ o ɲɔgɔn wɛrɛ degun kana se u ma tuguni hali n'o y'a sɔrɔ ala ni ko tiɲɛ na u fora ka da u ka baaraw kan Abdula Kulibali ni ale ye Senozafu ɲɛmaa ye a ko ni ko nisɔndiyabagatɔ ma k'a ka tasuma faga ni a nunji m'a faga a daji b'a faga a ko jɔnjɔn min ni a talen filɛ nin ye ka di ale ma ko Mali jamana de ka kunkɔrɔta do Mali jamana kɔnɔden minnu ni olu ye mɔgɔbaw ye Mali jamana kɔnɔden min ni u ka hɔrɔnya n'u ka danbe b'u la ko médaille ko olu de ta do Abdula Kulibali u fila bɛ ka dantigɛliw kɔnɔna na u ye foli ta k'a di maa ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ma ani maa o maa ni olu ka baara fora o mɔgɔw fɛ wa k'u bɛ Mali jamana kɔnɔdenw fana fo kosɛbɛ barisabu ka d'a kan bɛɛ lajɛlen sɔnna k'u sen don nin baara ninnu na walasa olu filɛ nin ye kunnawolo kɛnɛ min kan bi o ka se ka sɔrɔ wa k'u dalen b'a la fana wa u labɛnnen do a kama ni ɲɔgɔnna sigi babaw a dannaya ka ta k'a di olu ma labɛn sira fɛ Farafina ani Faransika lajɛrɛ tako 27nan o kɛnɛ baaraw bɛɛ lajɛlen sigira ni ka wuli Bamakɔ de ni o ye Mali jamana kɔnɔna ye ni ala sɔnna ma a tako 28nan o kɛnɛ bɛna sigi Farafina jamana dɔ kɔnɔ jamana min ni olu ti Faransikan fɔ o Farafina jamana minnu na minnu ti Faransikan fɔ ni sugandili kan ka kɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ min bɛna lajɛrɛ belebele in tako 28nan kɛnɛ bisimila Guinée équatoriale jamana bi o la wa a garijɛgɛ ka sanu o sugandili baaraw la a bɛ se ka kɛ ale bɛna kɛ lajɛrɛ in bisimilabaga ye Kiri ministri Maître Mamadou Ismail Konate a taara ɲɛda an ka kasobɔba kan walasa ka se ka kasoladenw ka lahalayaw dɔn a ko bɔɲɔgɔnw senfɛ maa caman tun b'a nɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɔ Pays-Bas jamana kɔnɔ olu mun labana ka lɛdukanw ta k'a fɔ u bɛna ɲɛda kura di an ka kasobo ma Tata Touré a bɛ walawalali k'a ɲɛ Togo jumɛn na Bamako kaso bɛ se ka bila lahalaya ɲuman na adamadenya taabolo ɲuman kɔnɔ n'i ye kasoladenw lahalaya jateminɛ Bamako kasoden minɛyɔrɔ la Bamako kasoladenw minɛlen don lahalaya min na kuma dɔw la i bɛ se k'a fɔ ko lahalaya ɲumanw tɛ n'i ye ɲɛnamaya yɛrɛ kɛcogo jateminɛ nin waleya ninnu kɛlen don kuma siriko ye min n'a kɛlen don ka hakiliw waso wa ni nin waleya in ye ministiri min nalen ka cakɛda ɲɛsinnen don kiiri nasiraw ma walasa a ka se ka ɲɛ sɔrɔ ni lahalaya ninnu na a ye wele bila an ka jamana baara ɲɔgɔn dɔw ma n'o ye Pays-Bas jamana ye o kadara kɔnɔ Pays-Bas taamaden minnu n'olu donna an ka jamana kɔnɔ olu ka jateminɛw y'a yira k'a fɔ Mali jamana ka hakɛ ko nafa ka bon kosɛbɛ n'o ye adamadenya hakɛw ye bari Mali jamana jantolen don adamadenya hakɛw la o togo la y'a yira k'a fɔ baara bolodalen caman b'u bolo u ni Mali jamana minisiri ni ɲɔgɔn cɛ min n'a ka ca bɛnnen don adamadenya hakɛw ma walasa ka sira bɔ ka ɲɛsin tiɲɛ banbali ma n'o ye justice ye fo ka taa se kiiriso minnu bɛ ɲaŋili kɛ kasoladenw ka lahalayaw n'o y'u minɛtogoyaw ye fo ka taa se kaso yɛrɛ ma ka aw ladɔnniya k'a fɔ nin waleya ninnu yɛrɛ ye waleyaw ye minnu nafa ka bon kosɛbɛ adamadenya hakɛ kɔnɔ wa a bɛ kɛ dayɛlɛn sira ye ka ɲɛsin tiɲɛ ma n'o ye justice ye an ka jamana kiiri minisiri ka kɔrɔfɔw la a y'a yira k'a fɔ u ye nin wulikajɔ in boloda n'o ye Pays-Bas taamadenw donni ye Mali jamana kɔnɔ olu minnu yɛrɛ fɛnɛ ye ɲɛmɔgɔbaw ye kiiri nasiraw kan Mali baaraɲɔgɔnw cɛla wariko nasira ani minɛnko nasiraw fɛ mɔgɔ 30 ɲɔgɔnna olu nana ka bɔ Pays-Bas u nakun yɛrɛ kunba ye fɛn min ye o de ye u ka ladɔnniya u bɛ ka dɛmɛ min kɛ ka ɲɛsin Mali jamana ma o dɛmɛ ninnu bɛ ka don da jumɛn fɛ o sira kan u ka dɛmɛ bɛ ka mun nafa ɲɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ baara fɔlɔ minnu n'olu kɛra dɛmɛ nasira fɛ min n'a donna Bamako maison d'arrêt la n'o ye Bamako kasobon ye o musaka ninnu bɛɛ lajɛlen waleyara ni Canada ka dɛmɛ ye o musaka bɛ t'i jɔ euro wari miliyɔn 4 ma ni nin musaka ninnu de ye Mali jamana bɛna wulikajɔ boloda ka ɲɛsin lakana nasiraw ma kasobonw na ni wulikajɔ min n'a bolodara ka ɲɛsin kasobo ma min n'a kɛra Mali jamana minisiri fɛ min ka cakɛda ɲɛsinnen don kiiri nasiraw ma ka fara taamaden minnu bɔra Pays-Bas mɔgɔ caman yera olu la mɔgɔ minnu kabiri ala k'u dan u ma deli ka se kasobon na ni wulikajɔ in kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen dusuma kasara ka sababu kɛ u ye waleya minnu ye ni wulikajɔ in kɔnɔ Pays-Bas taamadenw y'a yira k'a fɔ u ye min ye ni wulikajɔ
wulikajɔ in kɔnɔ mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko kasoladen ninnu tɛ lahalaya ɲumanw na n'o ye u ye kasoladen ninnu ye lahalaya min na mɔgɔ bɛ se k'a fɔ u tɛ lahalaya ɲuman na bari u minɛcogow man ɲi o misaliya surumanin dɔ ye mɔgɔ yera nin kasoladen ninnu na bana bɛ minnu na wa fura t'u bolo dumuni yɛrɛ t'u bolo u bɛ balo ni min ye bari u ka dumuni sɔrɔta t'u labɔ ka aw ladɔnniya k'a fɔ mali jamana minisiri min ka cakɛda ɲɛsinen don kiiri nasiraw ma a ka wulikajɔ kɛlen don ka ɲɛsin waleyaw ma waleya minnu bɛ se ka na ni nɔgɔya ye ka ɲɛsin kasoladenw ma walasa k'u ka lahalayaw yɛlɛma min bɛ tali kɛ u ka ɲɛnamaya kɛcogo ɲuman kan kaso la ka aw ladɔnniya k'a fɔ kasoladen ninnu ka ca ni mɔgɔ 300 ye minnu minɛlen don nin kaso in na n'i ye kaso in yɛrɛ ta k'a lajɛ a jɔra a bɛ san 67 ɲɔgɔn na bɔ n'i y'a lahalayaw ta k'a lajɛ a kan ka segin ka dilan kura ye ka togoya ɲuman d'a ma min ni lakana o bɛ se ka sabati fo ka taa se kɔlɔsili sabatili ma. Lakana minisiri a ye folikan kɛ ka ɲɛsin jɛkulu dɔ ma sommet kɔnɔ minnu ka wulikajɔw bɛnna ka se ka baaraw nun don ɲɔgɔn na lakana ta fanfɛ Musa Fɔnba a bɛ walawalali kan ye. An ka jamana minisiri min ɲɛsinnen don jamana kɔnɔna lakanani ma General Salifu Tarawele jɛkulu min bɛ wele ko comité de coordination du sommet Afrique France n'a ɲɛsinnen kun don farafinna ani faransi ni ɲɔgɔn cɛ kunbɛ yɛrɛ lakanani jateminɛw ma ani u sigira ka kuma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna lakanako ta fa ka baaraw minnu kɛra Mali lakana tigilamɔgɔw fɛ min bɛ se ka to sigi bɛ se ka kɛ sigi hakilisigilen ye sigi basigilen ye farafinna ani faransi bolo. Minisiri ni nin jɛkulu in ka sigi senfɛ a y'a jira u la k'a fɔ tiɲɛ don u ye baarabaw kɛ min ni foli ka kan nka bɛ ɲini u fɛ u ye nin baara in min sigi sen kan fɛɛrɛ min bolodariw fɛ k'an ka ɲɔgɔnkunbɛn in sabati u k'a lajɛ hali bi o fɛɛrɛ kɛlen ka to sen na min bɛ se ka to jamana den n'a bololamina bɛ se ka lakana kunnafoniw y'a jira k'a fɔ maa ba tan ɲɔgɔn na Mali lakana tigilamɔgɔw la olu de bɔra ka cari Bamakɔ ani Mali fan wɛrɛw fɛ ka jateminɛ kɛ farafinna ani faransi ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔnkunbɛn a bɛ se ka kɛ bonya ni karama kɔnɔ cogo min minisiri Salifu Tarawele a ko ni kuma diyara da a bɛ se k'a fɔ baara min kalifara u la a bɛ se k'a fɔ baara ninnu kɛra k'u se u da la barisabu ka da ka laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka lajɛ sigi a bɛ se ka kɛ bonya ni karama ni basigi kɔnɔ cogo min dunanba minnu ye Mali ka dunanbaw ye u bɛ se ka don Mali jamana kɔnɔ ka sigi kɛ Mali jamana kɔnɔ ka ye baaraw kɛnɛ kan farafinna ani faransi ni ɲɔgɔn cɛ kunbɛ kɛnɛ kan bɛɛ ani basigi kɔnɔ u ka laban ka segin ka taa don u ka jamana kɔnɔ ka sɔrɔ gɛlɛya min sɔrɔ ko o de ɲininen kun don lakana tigilamɔgɔw fɛ a ko ala barika la ani maa o maa de bɛ yen ni o da bɛ lakanako la lakana tigilamɔgɔw la olu ka wuli ka jɔ ani malidenw yɛrɛw farali min kɛra lakana tigilamɔgɔw ka baara nɔgɔya k'o de kɛra sababu ye ka nɔbɔ ko la a ko kuma na a bɛ foli ani bonyamasegi k'o kɛ k'o ɲɛsin Mali ma ɲɛmɔgɔw ma ka sabu kɛ olu de ye minɛnw fɛnɛ ɲini ka bila lakana tigilamɔgɔw ka bolo ka min bɛ se ka to baara bi nɔgɔya lakana tigilamɔgɔw bolo a ko kuma na finitigi ma bɔ finitigi la k'a daminɛ polisilakaw la gendarmulakaw garde national protection civile sapeur pompier sanfɛ kɛlɛcɛw ni duguma kɛlɛcɛw douane dakoronya kelen maa o maa ye finitigilaka ye ko k'a bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn General Salifu Tarawele y'a yɛrɛ k'a fɔ wulikajɔw kɛra yanni farafinna ani faransi ni ɲɔgɔn cɛ kunbɛn cɛ kunbɛn yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔ wulikajɔw kɛra a laban yɔrɔw fɛnɛ na wulikajɔw kɛra kunnafoniw yɛrɛw nana n'a ye k'a fɔ labɛn dɔw kun bɛ senna walejugu tigilamɔgɔw fɛ minnu sera ka dansera la an ka lakana tigilamɔgɔw ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ sababu la General Salifu Tarawele y'a yɛrɛ k'a fɔ o n'a ɲɔgɔnna kunnafoni ninnu filɛ nin ye a ka ca la u ti fɔ ka caya u fɔbaliya ka caya tɛ sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ a kun de ye sɛgɛsɛgɛliw ka se ka kɛ a ko kɔnɔ duguma maa min n'a sidɔnna o bɛ kɛ sababu ye labɛn wɛrɛw minnu bɛ yen nɔ ka se k'olu bɛɛ lajɛlen ɲini k'u sidɔn k'u dansera la nka n'a tora ka fɔ joona bɛɛ a ka ca la ala fɛ dɔnze bɛ se ka yɛlɛma damatɛmɛwale tigilama bolo k'o de y'a to ko fɔliw ma kɛ a ko kunkan nɔ tɛ ko labɛn dɔw kun bɛ senna dantɛmɛwale tigilamaw fɛ. O de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛw fɛ karamɔgɔ Musa Fɔnba an ka ɲɛmada a ka somasamaw fɛ. Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ gendarmulakaw ntɛnɛndon ka dugu jɛ tarata la olu ye wulikajɔw kɛ ka muguw ci kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Abobo k'a min ni o ye komando kan ye o dafɛlaw kɛra muguti mankanw ye maa caman y'a jira k'a fɔ gendarmulaka ninnu u y'u ka nisɔngoya de jira jamana ɲɛmɔgɔw la ka sanga ni hakilina dɔ ye min dara ka surasiw sɛgɛrɛ kɔsada in na surasi minnu kun ye wulikajɔw daminɛ Buwake yanfaw ni duguba caman na n'o kɛra sababu ye ka wari dɔ jɔ u ye wari min dali daminɛna ntɛnɛndon janvier kalo tile 16 shefa wari miliyɔn 5 surasi 8,500 o tɛmɛnen kɔfɛ kalo laban daw la miliyɔn 1 bi to ka jigi u ka kɔntiw la fo ka taa fɔ miliyɔn 10 dafara u ye dɔw ko gendarmulakaw fɛnɛ b'a fɛ u yɛrɛw niyɔrɔta de ka jira u la a ko la
surasiw minnu ye nin wuli ka jɔ in kɛ maa 8,500 ninnu ni sɛfɛwari miliyɔn 12 bɛna di u ma mamuru tilen jɛkulu kɔrɔ maaw do minnu ye Alassane Dramane Ouattara dɛmɛ gbagbo min bannen kun do ka fanga bila a ka karaba minɛ ni ka bɔ fanga na ni mamuru tilen jɛkulu ninnu de o baarabaw kɛ ni ka sɔrɔ ka kɛ surasiw ye jamana furubaca bina k'u kan ni o ye fonction publique ye lɔgɔli karamɔgɔw olu ye baara bila fɛnɛ kɛ dɔw y'a yira k'a fɔ ntɛnɛn dɛmɛnen lɔgɔliden minnu bɛ furuba lɔgɔliso la olu taara don kɛnyɛrɛ ye lɔgɔlisow kɔnɔ privéw ni ka taa denmisɛnninw gɛn k'u labɔ k'a sabu kɛ olu yɛrɛw bɛ kɛnɛma. Gambie jamana kɔnɔ Adama Barrow ka furuba segili ni u k'a ma ko investiture janvier kalo tile 19 alamusa don waati bɛ ka koron ka taa fɛ jamana ɲɛma Yahaya Jammeh min ni kunnafoniw y'a yira k'a fɔ Adama Barrow ya bi jamana kuntigisigi ka lataw la hali bi ale kɔni gɛnbɛ k'i murugurunda koya a kɛ kun bɛ k'i wakili don jamana kiiri bulonba min na Cour suprême ka jira k'a fɔ a ka di a ye Cour suprême ka Adama Barrow ka furuba segili bali Cour suprême ma ɲɛma ye dantigɛli kɛ ntɛnɛn don janvier kalo tile 16 k'o se tɛ ye ka Adama Barrow ka furuba segili bali o b'a jira k'a fɔ Yahaya Jammeh a bɛ a kelen na nin ko in na a kun ye wuli ka jɔ min kɛ ka Cour suprême sɛgɛrɛ o ye de cogo bɛɛ lajɛlen la janvier kalo tile 19 furuba segili kana se ka kɛ barisabu ka da ka ale ye a ka dusukun kami dɔw dajira Cour suprême na ni u ka ma ko recours ka ɲɛsi kalata mɔ Cour suprême ma ɲɛma Emmanuel Fagbonle o y'a yira k'a fɔ dati se ka don fiyewu Adama Barrow ka furuba segili balili la fo ka sɔrɔla de Yahaya Jammeh ye laɲini min kɛ ni nin y'o kalo kelen ye k'a fɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen namara kɛra yɔrɔw minnu na o kumana kalata ka bɔ a ma fɔ Cour suprême ka sigi ka jateminɛ kɛ o kan Cour suprême dun tɛ se ka sigi ka jateminɛ kɛ o kan fɔ mɛkalo de mɛkalo dun bɛ taa se yɔrɔ yɔrɔ o ye Yahaya Jammeh fɛnɛ ka jamana ɲɛmaya bannen ye barisabu ka da ka janvier kalo tile 19 a ka fanga bi ban jɔfuranjɛ tɛmɛnen jamana kiiri bulonba in kiiritigɛlaw kun y'a lajɛ k'u bɛ fara ɲɔgɔn kan u ma se ka kɛ k'a sababu kɛ kiiritigɛla ɲɛmaa caman bɛ yen olu kun tɛ kɛnɛ kan Adama Barrow kɔni bilama a bɛ Senegal faaba la Dakaru yanni janvier kalo tile 19 a ka furuba segili don cɛ farafina tile bi yanfa jamanaw ka tɔ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO olu kɔni kɛmɛ ka jira k'a fɔ janvier kalo tile 19 kɔni ma na se coyi Yahaya Jammeh ka jamana ɲɛmaaya bi ba olu yɔrɔ. Congo Kinshasa jamana kɔnɔ décembre kalo tile 31 tɛgɛnɔ bila sera ka kɛ bɛnkan sɛbɛn min na jamana ɲɛmayaso ni fangasinamatɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni chrétien diinɛ ɲɛmɔgɔw ka wuli ka jɔ ye hali bi a tɛ ka se ka wale ka sabu kɛ yɔrɔ caman bɛ gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu na bɛnkan kɔnɔ kuma y'a jira k'a fɔ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ fanga a ka tila bɛɛ lajɛlen sen ka don a la jamana ɲɛma Joseph Kabila ka maaw bi yaala cogo min na fangasinamatɔw fɛnɛ bɛɛ lajɛlen bi ye fanga kɔnɔ ten gouvernement o tɛmɛnen kɔfɛ bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ a kan ka wale waati min kɔnɔ ni u ka ma ko chronogramme de mise en application de l'accord o fɛnɛ ka sidɔn o ma se ka sidɔn bɛnkan kɔnɔ kuma dɔw kun ye a jira décembre kalo tile 31 kuma min na tɛgɛnɔ bila bɛ kɛ a la k'a fɔ bɛnkan bɛ bɛnkan na olu dɔw bɛ se ka wale u nɔgɔnin fɛ dɔw fɛnɛ bɛ yen tile 15 bɛ se ka makɔnɔ olu waleli la nka kabini tɛgɛnɔ bila don décembre kalo tile 31 min bɛ se ka wale a nɔgɔnin fɛ o yɔrɔnin bɛɛ ani tile 15 ta a si ma se ka bolo da wa tile 15 yɛrɛ fɛnɛ tɛmɛna fɛɛrɛw minnu wale kun don ni o kun bɛ kɛ sababu ye ka danaya sinsin fanw ni ɲɔgɔn cɛ u k'a ma ko mesure de décrispation i n'a fɔ kasoden minnu bɛ bolola olu bilali ani maa minnu ye jamana bila sira kɔsɔn fanga ɲɛ olu ka segin ka don jamana kɔnɔ nin ji ma se ka kɛ bɛnkan kɔnɔ kuma dɔ kun y'a jira k'a fɔ maa min bɛ wele ko Moïse Monindela ni fanga sinamatɔ don n'a bɛ kaso la a ka bila fanga sinamatɔ ɲɛmaa 3 ɲɔgɔnna fɛnɛ kɛmɛ ka jamana bila u bɛɛ kɔ kan olu fɛnɛ ka don o si ma se ka kɛ bibi na maa kelen de bɛ yen fanga sinamatɔw na min kun bɛ kɔ kan n'o sera ka don Congo Kinshasa jamana kɔnɔ o ye Roger Lubanla ye kunnafoni jarinzow minnu fɛnɛ datugulen don ni bɛnkan kɔnɔ kuma kun y'a jira k'a fɔ tile 15 yan'o ka dafa olu bɛɛ lajɛlen ka dayɛlɛ u nɔna k'u ka kunnafoniw di tile 15 fɛnɛ tɛmɛna olu fɛnɛ ma dayɛlɛ kunnafonidilaw wulila ka se kunnafoniko minisiriso la olu ma se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye a dayɛlɛbaliya kun kan jɛkuluba min ɲɛsinen don kunnafoni jateminɛni ma Congo Kinshasa jamana kɔnɔ Conseil supérieur de l'audiovisuel o fɛnɛ ɲiningalen o ma se ka fɛn bɔ bɛnkan kɔnɔ kuma dɔ fɛnɛ kun y'a jira k'a fɔ o jɛkulubaw min y'o ye Conseil supérieur de l'audiovisuel ye o maa bɛ maa na olu dɔw kan k'u jɔyɔrɔ bila olu fɛnɛ m'u jɔyɔrɔ bila o bɛɛ kun kan ka kɛ tile 14 kɔnɔ kalata labɛnni jɛkulu commission électorale nationale indépendante CENI fanga sinamatɔ min bɛ wele ko UDPS Etienne Tshisekedi cɛkɔrɔba ka fanga ɲini jɛkulu ani MLC ni o ye Jean Pierre Mbemba ka fanga ɲini jɛkulu ye o min bɛ cour pénal international CPI kaso la
olu kun y'a laɲini ko min ye seni kɔnɔmaw ye fana ko caaman ka jɔyɔrɔ bila ka bɔ ye o fɛnɛ ma se ka kɛ. Farafinatɔma Union Africaine ka kɛlɛbolo min bɛ Somali jamana kɔnɔ Shebabu Bamanji kɛlɛ la AMISOM bibi na Burundi ma ɲɛma Pierre Nkurunziza ye wele bila ka ɲɛsin a ka minisiri mɔ minisiri min ɲɛsin bɛ jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲa ɲɛnabɔw ma ko k'a lajɛ ka fɛɛrɛ tigɛ k'a jira Farafinatɔma Union Africaine na ɛlɛ ni olu ka kɛlɛcɛw minnu bɛ Somali jamana kɔnɔ AMISOM ka bolo ka u mago jɔ b'u la u ka segin ka don Burundi jamana kɔnɔ ko i ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ Farafinatɔma Union Africaine kan ka wari min di surasi ninnu ma ni o y'u sara ye o tɛ ka sɔrɔ surasi ninnu fɛ a tɛ ka di Burundi jamana ma ni ye Farafinatɔma Union Africaine lajɛ a ka fɛn caman bɛ yen wariko ta fa kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna o lonnen don nansaralatɔma Union Européenne de la o ye musaka bɔbaa ye Union Européenne dun bilama n'an b'a jira k'a fɔ Burundi jamana a bɛ cogo min na n'a ma ɲa k'a fɔ hakɛ jamana tɛ bɛnkan fanga jamana tɛ olu b'u bolo kuru u ka wari kan u tɛ wari ta bilen k'a di Burundi jamana ma o n'a mɛn ni gwɛlɛya ye Burundi surasiw minnu bɛ AMISOM kɔnɔ Somali kɛlɛ la olu tɛ ka se k'u ka wari sɔrɔ o de kosɔn Pierre Nkurunziza a ko k'a lajɛ a ka surasi ninnu u ka segin ka don Burundi jamana kɔnɔ n'i ye Burundi lajɛ jamanaw minnu bɛ yen ni u ka kɛlɛcɛ bɔda ka ca kosɛbɛ ka Farafinatɔma Union Africaine kɛlɛbolo kɛ kɛlɛbolo ye AMISOM Burundi bɛ jɔyɔrɔ 2nan na Uganda jamana kɔfɛ Uganda jamana ta ye maa 600 ye Burundi ta ye maa 5,000 ye. o bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoniw sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafonidiso ɲɛmayaso fɛ ka kɛ ni waati ye a k'an bɛn waati wɛrɛ.